أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نبيه وآله وصحبه وسلم تسليما. هذه صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال علي كرم الله وجهه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا علي ما من عبد يبتف هذه صفة ثم يداها في بيتي لم يقرب ذلك البيت بلاء ولا وباء ولا مرض ولا سقم ولا شيطان ولا سلطان جائر ولا يصيب ذلك البيت هلة ولا عين ولا أسد ولا أسير بشاعري ولا أم ولا أدم ولا حرق ولا كرك ولا أن يصيبه مصيبة عبدا وينزلون في الفر والسرور لا إله إلا الله لا إله إلا الله La
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كانوا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. fitiri waati a sera ko seli waati ni fɛn fɛn maa t'a fɛ ka kelen si waati tɛmɛ kuma tɛ kɛ ni fitiri ma ko min bɛ dusukun kɔnɔ kanu ani hinɛ ani ɲɛnɛfi min an bɛ ala deli ala ka an wasa o bɛɛ lajɛlen na an dusukun kɔnɔ ala ka muɲa an ye f'an ka se k'a ka farida in di a waati la n'o dafara ni ala y'a latigɛ cogo cogo an b'a kɛ ten n'an bɛ wirdu kɛ f'an ka tila o kɔfɛ an bɛ foli kɛ a b'a sɔrɔ a bɛ ten n'an tun bɛ foli fana kɛ ka ban ka wirdu kɛ ni ala ye nin fila kelen kelen suganda ye i b'a sɔrɔ o de ye fasamantiya ye k'a ye weleli kɛ an ka seli insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أقدم إليك بين يدي ذلك كله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آية الكرسي لا بجينه فاتحة صلاة الفاتحة آية الكرسي سيا ولوملا من يهين جندان الحاجوج ميدن كان كم مغبن من ياسر
ceerno wi en gandiyano heen musidɓe yoɓiɓe e meɗen haajuji muɗon wonde eɓe ñaagui duwaw anga mawɓe noon yo ciccamma kuɓe duwawñinan ɓuɓ ganiya siral gandiyano ɗen kadin ɓe cellani wonɓe e nder meɗen min um mangene nuɓani ñoncanga ganiya suru fana e duwono ɗen ko e meɗen duwono ɗen leydi ndi duwono ɗen leyɗele julɓe ɗe fof anga dow kan yere ye ka dow ke jamana ñe ka dow ke islami jamana belaji leydi ñaagoɗen allah nde allah renata l'islam o reena julɓe ɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde anga ala dedi ka islamiya en kolosi ka islami o kolosi umanake yoro yoro yo allah ɓeydu jam e kawral e deeƴre e nder leydi he o waɗana en noon nder leyɗele julɓe ɓe fof ala ka be ani diyañe ani hine ala ko damma jamana en kono ani dafe jugu jamana belaji ɗena o itta fitina e leydi he o lomtina hen deeƴre aka fitina bo jamana en kono ka basigi blanoɗa o itta tiiɗallaji gonɗi e leydi he o lomtina hen yaajede aka geleyami num mbi jamana en kono a ko ceka koye ka noya blanoro amin yo allah waɗan en noon e leyɗele men ɗe fof ala ko kañanga jamanan mbeɗa fatiha salatul fatihi amin yo allah jaabo du'a ala ba do menanya ema e fawanya mbaɗen dayira o mbirden jafoɗen juuɗeɗe tan mbaɗen dayira o ha mbirden taw وعلى
قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كالب العظم بإفادتك منك إليك إعانة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة من مكة الفروع والمعاني والنور الأكوان المتكبر العالمين صاحب الأمر الرباني البدر الزين نزول الأنباء المالئة لكل متعرض من البهور والأواني والنور كلام الذي ملأت به قولك العين من أمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الأول سلام الكتاب الأسلم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كالب العظم بفاتك منك إليك إعادة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة من مركز الفروع والمعاني ونور الأكوان المتكبر العالمين صاحب الأمر الرباني البدر الزين نزول الأنباء المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به قولك العين من أمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأول صراطك التام الأسلم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كالب العظم بإفادتك منك إليك إعادة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة في مركز الفروع والمعاني ونور الأكوان المتكبر العالمين صاحب الأمر الرباني البدر الزين نزول الأنباء المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به قولك العائدة من أمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأول صراطك التام الأسلم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كالب العظم بفاتك منك إليك إعادة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة من مركز الفروع والمعاني ونور الأكوان المتكبر العالمين صاحب الأمر الرباني البدر
بفاتحة إليك يا حالة النور المجسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة بمركز القرون والمعاني ونور الأكوان والأبنة العالمين صاحب الحق رباني الحق نسل النزول الأخبار المالئة لكل متعدد من الظهور الأواني ونور
donon enen fof ken jiyaɓe allah e nder suudu allah yandu amɓe kala ka jonde kala ka sohono eɗen gardini jiyaɓu meɗen eɗen lorlikino eɗen famɗikino e yeeso hadara makko ako ammangal joñayi a nangal ma jigi a nangal ɓese amenoɗe yiɗa ala ka hadaraynayaa eɗen nderono toɗɗe ko mbawɗen amba batol famɗi sera keɗina eɗen ñaagono jaɓeede e jaɓaneede ambaɗina fay a kason anne a kason anna so gasi gulliteɗen mo haajuuji meɗen goytoɗen mo haajuuji meɗen koɗen mo haajuuji meɗen noko bana Allah kadama kasih ke Allah hajuda Allah mahu Allah desa uhamu dari Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. In hadalu inna kantum jarrahu hukmun Allah unjo. Allah kumau ko Allah masabadi. Kamu posibiri no kore mafale ya tamu kuyaina. Kamu posibiri kore mafale متكبر الذي يعني يتوضا فوق المتكبر وإذا ديار مكر من تاء هذا مكر سوانا كيف يملور مكر أقول أما كانوا أكاد جون أكاد تمو عليه على كلا هذا يكون فكسر من كلي عليه جاءنا من ولينا عليه حديث نرى الله صلى الله عليه وسلم من نبيه وقال تبا يبراك حديث كلامنا إن ديركو يقول الجد ندد بعبد الله أتوم يوم بلا ديري أكلا يكاول توم يولي عبد الله مجد الله ولي على أجرني الحمد لله رب العالمين waktu menunggu dan okat diinti mantu sesuatu di mana osera. Not dengan sakal timbulan kapten payment. Anda ini ke orang telah bersih akan termasuk. Tapi calon yang ada Allah hadir. Kalau ada orang ini adalah dia cuma. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة آية الكرسي لا بجيله. فاتحة صلاة الفاتحة آية الكرسي وشيا ولومبلا. الفاتحة آمين. على يلا جابوا دوم على دوم ini. Amba do anti sola wa amuke. Ni ala ye andara je kaseni akema amena koko ke folo ala ala kanu blanyefe. Ambe sola basere akachima ika sallallahu alaihi wasallam. أما أنا تروني أنكر مولد شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. بعدني أنا أتدين ديني أكا. أتدين ديني أكا كلمون مبارك دينك. أكا كتير أجنون مبارك ديني. نور تمنا. Jangan kau ada selama ya puli. Abu puli sunnah puli ajiba sallallahu alaihi wasallam ke sunnah lah. Abu
bolikami nasarane lolo tijaniya rukula bolikami nasarane lolo kamu anikidila wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cerno ko sirifu nunu be jamana abe olu belanya polina Islamnya mo nunu fana be jamana ya abe olu nukula ina fo Cerno Ahmad Abdul Qasim ani minnu be ojo kireina Cerno ko walillahi alhamdu min buri ko nana ni zawiya kono ni ala ye an dala diyaya ka sɔrɔ a bɛ an cɛ la an hakili bɛ jigin cɛba an ka tijani kan na an hakili bɛ jigin a la wa an bɛ a sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan i n'a fɔ cɛba ale de bilalen bɛ jama tijani ni maakɔrɔba ninnu bɛ nɔ la bi ani silamɛya ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ zawiya in na minnu bɛ quartier in na minnu bɛ dugu in bɛɛ kɔnɔ Cerno ko o kɔfɛ a bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛn denbaya in ye Cerno Muhamadu Ghali a n'a kɔrɔkɛw Cerno Muhamadu Ghali a n'a dɔgɔninw ani jama min ni o bɛ seli a nɔfɛ zawiya in na ani quartier in na Cerno ko a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn u ye a bɛ ziyara kɛrɛnkɛrɛn u ye a k'a ye dugu in bɛɛ k'a la wala a ye jamana in bɛɛ kɛ o foli n'o ziyara kɔnɔ a fɔ an bɛɛ bɛ ala tanu ni sigi ɲɛ bi wulada in na a fɔ an tun y'a bolo da dɔgɔkun tɛmɛnen de la nka bi yɔrɔ in na nin cogoya in na ala y'o de latigɛ jaatiw ye nin na Cerno ko nin don min tun fɔra siga tɛ min na olu nana o ŋaniyaw nana yan wa u ka nɔrɔbila ɲumanw olu nana ka na Cerno nɔrɔbila a b'o wulada fɛ nka o y'a sɔrɔ nin tun ma sɔrɔ tan hali ni an ma fara ɲɔgɔn kan tan nka Cerno ka sendanya ka se yɔrɔ in na a k'a bɛ ko caman de hakili jigin k'a la ani ko caman de bɛ na ɲɔgɔn fɛ a ko ka kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ a bɛ a karamɔgɔ senw a b'a hakili jigi la n'o de an karamɔgɔba Cerno Muhamadu Mansur radiyallahu ta'ala anhu a ko a tun bɛ tagama ka na nin yɔrɔ in na a bɛ na a kanudɔn sɔrɔ yan a bɛ na denw sɔrɔ yan a bɛ na jɛɲɔgɔn sɔrɔ yan ala kama a ko a delila ka na tuma o tuma dugu in kɔnɔ yan a nana ani Hamatiya ye ɲɔgɔn ye a nana ani Zawiya ye ɲɔgɔn ye a ye ziyara kɛ fana a ko olu kɛlen ye alamɔgɔw de ye u ka baara bɛɛ ye alako de ye n'i b'o dɔn i bɛ fɛ k'u ladege de a ko bila ale nana o sendanya de ladege a ko o kɔfɛ ka na bɔ du in na a yɛrɛ ka nali la a ko tun bɛ a kɔrɔcɛ min sɔrɔ yan n'o de y'an karamɔgɔ Hamatijan Kane kabila ye Cerno ye a ye Cerno kanu a dara Cerno la u dara ɲɔgɔn na ala kama u ye fɛn caman kalifa ɲɔgɔn ma a ye denbaya in bɛɛ ta ka kalifa Cerno ma k'u yira ɲɔgɔn na ne ni a cɛla ka jan si la n'a cɛla ka jan dɔɔni na n'a cɛla ka jan ko bɛɛ la nka a tun ni Cerno b'a kɛ cogo min wa Cerno ma bilalen fana a bɛ ka kɛ o cogo kelen de fana na
akabe ala deli ale kan ali yanno tole besena akala wallahi kula ya wati be abali ni ngadi yangu bedinana kana ko debaya ina kana ko sikira ina kana ko jamai bela jelena ani ka ala deli ala bina ka se ko talendo hele fe ni ala kunyo keya kabri al-Qur'ana helada kabri halaka ka sunna sallallahu alaihi wasallam an islamiyya donuna tijaniya helawla amin ni hela minu be ala kubura bayna yano aka bakka faraka aka nono faraka aka ala islana faraka aka be kono faraka aka tere kono faraka amma maluma minu be no ala ka ku be tani jobe na ratuna maluma tu be yoro ni ala kebe do ka bange o yoro ne akera buye wala jamana wala kera kacce dude ala hele ko tigila alislamo nyasi kaka o hele no ka tigila ala ko to o kelina ti kasoro sutu me bin soroye fana ko kele soroye jano ko bi akere me ka tinya dabali ba ala ko ken mala silamɛw ko dɔn k'a sumi sɔrɔ u ni ka bɔ o kalama wa u bɛ taa o hɛrɛ nɔfɛ ala ka gɛnigɛni na ani ala ka ladɔnniyali la u bɛ taa ni u ɲɛnamaya fɛn sɔrɔ yen u bɛ taa fɛn sɔrɔ n'u ye olu ɲɛnamaya u bɛ taa fɛn sɔrɔ n'u b'u segin ka taa ala ma u ni o maa ɲuman bɛ balo ten wani ka sɔrɔ a ka waati sera n'a ka ka baara dafa o y'a sɔrɔ farikolo ani hakiliw bɛɛ deli bɛ yɔrɔ in na yɔrɔ in taali kanu bɛ to u la cɛ dɔ ko nafa bɛ min na dɔrɔn u tun bɛ min sɔrɔ yen kɔrɔlen o ko kelen sɔrɔ yen n'o tɛ a ko burubu ani farikolo tɛ kelen ye farikolo maslaha mɔtɔ a bɛ to mɔgɔ nɔfɛ maslaha o koron k'a bila yɔrɔ la nka burubu t'o cogoya la n'a nana kelen a kun bɛ min sɔrɔ yen a m'o sɔrɔ a seginna a m'a sɔrɔ a seginna dɔrɔn a m'a sɔrɔ nka burubu bɛ tagali dabila farikolo kɛni bɛ se ka to a bɛ taa ka segin a tigi b'a fɔ n fa tun bɛ taga yen nɔ n bɛ taa yen cɛ ma fɔ o de la a bɛ dugawu kɛ o yɔrɔ ninnu ye olu tun bɛ min sɔrɔ yen ala ko k'o bɔ kelen sɔrɔ yen halisa cɛ ma fɔ o bɛ ala de bolo n'i y'a ye cɛ ma fɔ a fari fununen bɛ o bɔli la yan la nuzakki ala allahi ahadan an tɛ se ka mɔgɔ seereya mɔgɔ ka ɲumanya la ka tɛmɛ ala b'a dɔn hakɛ min sa wa ma shahidna illa bima alimna an ye min ye n'an b'a dɔn an b'o de fɔ maa ɲuman maakɔrɔbalen minnu tun bɛ yan u y'a ye denbaya in faralen bɛ u kan kaburu ka ɲɛnamaya la u faralen don u kan wa min ka di masaw ye o ka d'u ye nka maakɔrɔbaw fana kɛlen don k'u lamɔ o la cɛ dɔ ko a hakili b'a la a b'a sɔrɔ karamɔgɔ fila ka sigi la n'o de an karamɔgɔ cɛ Ahmad Tijani Kane ani an karamɔgɔ cɛ Muhammadu Mansur radiyallahu ta'ala anhu ale ko k'a bɛ bɔ u cɛ la segu k'a dɔn ni maakɔrɔba fila bɛ kuma la denmisɛnnin kana sɔrɔ yen cɛ dɔ ko ayi k'a k'a sigi a ko fila ka o don baro kɛra ale ɲɛna cɛ dɔ ka yamaruya kɔnɔ a ko baro in taara f'a taara se a laban na kuma min
فأصل شيخ محمد الغالي بكنما شيخ أحمد تيجان كوكا كتاويلي أكو علي محمد الغالي دلنا بكم غناني ناي أكو برشام كرا أردو أكو هذا حكي بالا أردو شيخ أحمد تيجان محمد الغالي تاكا كالفجر نو أكو هل نون ونوير كوكرا لأفلين من فلا كنوكرا علي نايا ako ayo ke kun atamana kun wala wala sa abin fa ka dima ya kanya ako chuo mi ala ko kaite jarno ko ajiliba na dima ya fana beba te chuo ya dala ajarno ko no sorola ala ko sabati ala ko jini yoro to nu minu beti mantoy konnana minu beti tijaniya kono o mana sera ke yoro ala ka islamu na fana ko yoro ina cerno ko bi fe chaman tardinelu ka to yoro la doro mu fatu me yande ala ma ba ku me ya ne ma fali ka boya ka ta ala ni yoro bele ala bu ala to to yi a jamu to yi ala kene fa'alu lima yurid na yefan ke yorola ni na no fe ba soroye dan na ma fami ke yoroni ni na no fe jo soroye afo ke no kama chama de la kabde ne ngono abudna abdullah ankara muwachir radiyallahu ta'ala anhu ankara muwachir muhammad al-mansur radiyallahu ta'ala anhu akabe duoke manumanden nune barasa ala kuson ka numanya dineta ikado faka barka be dineta la barka ni de mimbe fono to gelede al forma barka manuma min ne baraka ala fa diara ala wala baraka ala ka jonnuma be fo ala sonai ala tun kan ka min dama abara ala yodi fo ka ba nda lor fana min ko mesoro dongodo ako hay na ka lor fana gara barkay hay ni ka sura ali ka haju tara o benna doronde ako islamo bi fana nyonga abeke nya herewi abeke dowere ako dembe se ko nya ta afala na garzigelo ngasa oui ako be tore lam yalid wa lam yulad ako tineta ni ala be fe ko tineta dima abila teme atigi tun teme na sira mi fe ni teme na osira mu fe fi sera ibo tineta ka fo ina ka ka ga ita tineta ke ni kiye dele iba tineta de ina ka ka ga ina ita tineta do ko fa tun tare jalla alhamdulillahi rabbil alamin jalla ko ni kuma fa kasoro sere bala apa karam wajar men Muhammad Mansur radhiyallahu anhu jalla Ahmad Baro ta'ala mani bas ale balu yara aye duke faye deflaye ako kini ma korbaye wa amona afade telephone ko be la ke abanye do ako amba do ala ma je hakila ko tale ma korban nu be na na ko anye ke khalifa ye odo ako anga futa min don ne be yeno ako mate ma be choro sa'id nur tal san ko do radiyallahu ta'ala anhu Sheikh Umar bin do wa ado dine be ali ne nyamo way ako futa jamana nu be go do ala ani ankar mo chero sidil haj Muhammad Sa'id radiyallahu ta'ala anhu ako minu nu no naw o
oludo yisigi islam jama be cela o ko ni muhammadu mansur ni anya bla afa plasida aw kun bɛ ka fɛn fɛn ɲini a fa la a ye na bɛɛ ɲini a bolo a bɛ sɔrɔ a la u ye ijazaw sɛbɛn ka mukadam papiyew sɛbɛn ka ikilamuw ka caman na k'a d'a ma a ko ne ko ti nɔrɔ bila de ina maa min bɛ ko Cɛro Saïd Nourou Cɛro Seydi Hadji Mah Saïd a ko ninnu dɔrɔn tɛ dɛ a ko ninnu bɛɛ ka jɛ silamɛ jama cɛla k'an ye kari bila nɔ la a ko mɔgɔ min kɛlen bɛ fɛ ka sigi fa nɔ la o bɛ se k'i lasigi wa seereya minnu n'o b'a yira k'a fɔ sira in na i kɛra karamɔgɔ ye k'a bɛɛ d'i ma o sɛbɛnna ka d'i ma alhamdulilahi rabbil alamina nka o y'a sɔrɔ ale Cɛro ni yɔrɔ ala bara o tɛ nin yɔrɔ ye dɔrɔn ko ne de bɛ n fa nɔ la ale b'a dɔn nin yɔrɔ in bɛ sɔrɔ ala kira de tɛrɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam ni n'a ka kan ala b'a tɛmɛ yen de k'a d'i ma a bɛ tɛmɛ a kan ka tɛmɛ tigɛ minnu kɔnɔ fo ka se e ma o y'a sɔrɔ ala ye ale la lɔnniya o la a ko fɛn dɔ bɛ o tɛ se ka fɔ jama la a ko kalo dafara Dakar de tun ye mɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye a ko ɲɛmɔgɔw bɛɛ ɲɔgɔn wele Dakar u y'a wele k'u bɛ fɛ u n'a ka ɲɔgɔn ye u nana k'u bɛ fɛ sisan ka bay'a kan o de k'ala sigi a fa nɔ la k'a nɔnɔbila d'a ma a ko aw ni ce aw kan ka min kɛ aw y'a kɛ a ko nka ne tɛ aw janfa dɛ min bɛ n ma aw ye min sɔrɔ n na sisan n b'o fɔ aw ye a ko ne tun bɛ ala deli kabini cahan bɔra ka ɲɛnamaya kɔnɔ don min ni ala y'a ɲini k'a bɔ san na ala ka danaya min tun bɛ a bolo ka sɔrɔ o ma bange o tɛ fɛn bange a ko n bɛ ala deli ala ma n'o hɛrɛ bila yɔrɔ yɔrɔ ala kana kunpa to ne la ala ko dɔnniya d'u ma ni ala ye n ladɔnniya o la ala k'an sɔn n ka se nin la n ka taa tugu o tigi kɔ a ko wa ala ye duwawu in jaabi n ye a ko ala ye n ladɔnniya fɛn min tun bɛ n fa bolo a y'a bila yɔrɔ jumɛn sa a ko kabiri joona n taara ni n yɛrɛ ye yen nɔ a ko halisa ne bɛ yɔrɔ min n mago bɛ ba la min bɛ se n ma a ko nka aw kelen o kelen ɲafara bɛɛ ma ɲi labila ni min bɛ fɛ ka taa n bila n bɛ taa yɔrɔ min kana fara n kan n ka taa nka n'a tigi ye fɛn wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ sugandi a yɛrɛ ye nka ne ye sira di a ko nka a y'a ta in jɛ ala ye dɛ cɛ dɔ ko a b'a dɔn diɲɛ bɛɛ de bɛ ka nin lamɛn a bɛ ka ale sira nka ni maa bɛ tiɲɛ fɔ i tɛ yila i tɛ siga a ko bɛ tan de a taara ka kalandenya tɔ kɛ o de y'a kɛ a ko ale tɛmɛna sira in fɛ de a k'a kun ka ca maa ɲumandenw a b'u ladi u ka taa ala ɲini walasa u bɛ ala ye ko in sɔrɔ ni a u ka kan ye nka a kana sɔrɔ fa ka kalandenw dɔrɔn de y'i lasigi ala ka kɛ dɛmɛbaga ye cɛ dɔ ko a nana denbaya fo kana ziyara k'u la ani kana la ɲɛnamayali kɛ min tun b'a ni yan cɛ ala kama kanu na ani ala kama sinji la ani ala kama kanu na denbaya ye ala k'u sara hɛrɛ la kabini maakɔrɔba ninnu taara a k'u tora maakɔrɔbaw ka baara in na ayisa ni Cɛro mana Hankuru Gali bɛ a wele
avec kibaruya fuye ubela halaya mina do de baya bi chugo mina apo wana nana ya fana rutro de nyon fe ufana be ala de ala ka ande ma ka seka ni lady num tanga cha ba ba islamin num befo abe barka ni ke ni beye ay befo ka ziyara ke beye ka barka ni ke ni beye sabu ka don aw kan ka ziyara barka kan ka ni aula ako silame tijaniya kadde qur'an durusila ni be barka ni barka so yoro yode ako chama be jamai konna la ya alu be ba fu gansan do le ya ambela jele be de kala de tabaraka wa taala ndiya fe fe no be anna ni la jaina ala ka fe ndama mi ka bonanga jigiya ya aka anni ala cera haju ala ko gla anni nya fana cera haju nu ala ko lu gla anni ala kan korosi aka adino korosi aka here jini jamanen kono aka barka jini jamanen kono aka fitna ani gele yaw ko jamanen kono aka ba jamana nu bela jilena cerno ko abafu an dem senuni angan jiro ja ko sobe ni mo goddo na yore na ayuwi idu sube ni sodiya ako min tube kera ko ma ka dem senu fle ay to fara jiro ja ko sobe aw ka do ma korba min be an cherabi olu be ka ba am boro ani kam plasira ala amen aku ngar jamana isini nyasigi wala dunya isini nyasigi dine ani dunyana aku be manto ifuna kenu de ala ya ketende ay bo haw yere kalama jona aw jamsenu ay bo yere kalama aw ka do responsabilité bali be aw sanfe aku be ma be awla fanga mago be awla kulama kelaw mago be awla donc ni dalaw mago be awla ma nu be jamanin no mago be awla ako ni be mago be awla la qala ala jira sallallahu alaihi wasallam ni haju be awla folo sallallahu alaihi wasallam ako nu ke yewe le dalaw doronde aponga ale manto nyaka mantole apo ale fana ala ya son fal kule ka biworo ni sabale balo ujela la ale kele de tira ambema ma sima ji amma ale kele de yamariya akula kara akula mo wa ale kele de yamariya kara angala digi obla ma nyuma nunu be uka haju de kasela ke sunna mo wi una ka bonya wanya ani kala digi minu no chola ibise ka olula digi imam ma korban nunna digi olu yere kamale eyu la digi ala ka chiba de kama sallallahu alaihi wa alihi wasallam alistu ni ala diri pala ka kama ko funa genu dama hadisan dana jami'u saghir la sayyiduna imam suyuti ana ta kitabu kono apunta habsin harfi wala sa'altu rabbi an yahabali abna al-ishrina min ummati فوهب لي إياهم يدي حديثين كما كان حمل الرواية والبالة أقولني على دليل مالكي أكلم من تو ساموغاندم أقول جمع أقول من بساموغان كنا أولو يفرنا كنوي
aya faraka aku habali iyahu aku marigi duma aku awfa do awdilu ala kilale sallallahu alaihi wasallam rasulun hamidun hamidun wa muhammadun nabiyyun fawqa as-sama'i kayni samiya wa dawhatul uzma yudallu bi dhillihi yamunnu bila mannin wa yanfil ma'asiya jarma ko wonila iblis a tesrilelo alena kam wo ubetre kaw ci ga ko ala kila bulu sallallahu alaihi wa sallam ngansa ala ke ni maso fa ka no ja dafale ala kam lañini o ko na o ka fere uye jarma ko dem senu aw ka don ni yaw ka joyroy diine tigiya awde aku weleli kala mu fana jigi be awde ka duna fana ni naw jigi be awde ka aku masa na fu jigi be no be na misriu ni jumaw jo jigiya be awde ka aku ka kalaw ke ka donni baw soro funi manto e filila munu bu mo filila o dem senu jigi mo de ka aku munu be da ke qur'an la karana wa islam do ka durusi o be jigi be awde ka hay munu be na dunya imana ka dunya ifana me na jigi be awde ka wala atetene Selama kau tu mau kau beli baju be awduna ayah hakili soro kosobe hakili wawra na ay do fara hakili ka aw ka do awbe do munna aw ka do awbe ta yoro juma aw ka do awbe fara jonika aw ka do awbe tumi aw ka do awbe tani awbe ta fara jonika aw kana so fiye fe mana na kata nawe ako fulaburu mahama o de be tumola fulaburu wala papier gansa fiya mana boyro ra betana e be so bagena ko papier ni be tumomi ima fara gele mayni ako jiwo yo bunya to so be fara to anola fɔlɔ mana bonya a bɛ ale to yen a ko an bɛ fɛ ka kɛ ten de ni nafolo cayara a b'an to an nɔ la a tɛ an nafili a t'an yaada ni lɔnni cayara a b'an to yen a t'an na yaada a t'an nafili ni sɛgɛn fana nana a tɛ fa don an na a t'an nalaya fɛn fɛn mana na a bɛ kun an na a ko aw kan ka kɛ ten de. Odla ya hakili nyumo soro bisa aku dunya finya pulung kaca aku tubabu wa fofo wati kele kele demolu mina larmata definition mawdu bonno aw den ko biya mi na be tinyale ke na abe tolu wile abe fauta abe chenchen daga ta fo sambe mo waqti halu ne felaye ako tubabu ako ne makola monta ako bitnya ibeyodi nya beru bileno abenya amineno ngasa ako nga aw ka bon ka temoka aw ka gele ka temoka mo yani ka do fena akala idusu la folo ika kala hakilila ika kala ika generation na munu bala ole jomni fika don ni koi jama nyuma kaka ke ala
وفي تسكون أمين على كلا فترة صلى الله عليه وسلم ومي استفت قلبك فمنا نايما إن تسكون جميك على na basigira ala atola la ako ibana dusukun bla tuma nyamara a basigire lo ika be ka hele bo koina la wa in haka na ni dusukun masika basigi akono hay na diari ni mira do dusukun basigi ko fe afrika na ba ko koina iba keta ibe soro ka do ala nga nunu tara doro we wari soro gono we wari soro uye ministru jo uye mada saujo nunu do na uye katkatu soro a eke di principe tie la nyana mayala ebe ka entre de pisier akwa ni mala kolon na fulon na betani ako masi ama foika boybe romi nga mo be bara kena ka jatemina le i hakili mi no ka peseni ke i prona kanu ta kibe ta dole no fe ako chama baby ibaye entre taranu ye kasro ku yere bisuku consciencieusement tala ako horo te soma dron sabuli le intérêt bala nafa bala dron antara nga andu suku yere sonente ako sala no ma ka soma wala man kan chama ako mo man ka sonin sima ako sayyiduna sumamata sahaba balilu abdul kafriya deda ako kele bulo kila ka cidum dara biga duga aminana ako ngale tuya ka mo ka nyamugo de uya na ci madina munawwara ala kila fa do ma ba de tundo ako dum ako na ko dum mo ka ma ba na aya bunya hal ni dina mo wote ka to ma ba do ka yorona na ay ka bunya koy ala kan nani ni ala kila ya bismillah aka subhanallah aya ka kumuro dona ba do tasgibe ke munu ka ayo fena ka biski ako ga ala ke islam ya ka kele de binalende islam ya ka kiri pana baka kila ya ko aya bismillah ako ikado mi ke ni soro kiri de ndoro ga e manka ni manka ke ela ako kira ma nya famu ga la tige ndiara ne ere wati sera kira ko sahabo ma aya ka kiri ma fle utara ya bulo flasiri ya siri misiri ko wala kele de iya kan musarat itu tuan ay Allah na hadi asiru ko mi da tes ko ko enda ma wala ko tan ya wadde ko masalah ni den de ko so na ko ala be kam bali ko kele dem mana mina au kana kele dem fle au ka sindila au kana fla ka je nyonya la fen kana au sura ala kira ya to islam ya ka kiri bulo ya bulo flasiri misiri kiloma dala ina kira kunte fe ni ndo ya mai ka soro adala seni anana akama ko ako usmama tu ako eduzukun kelima foi fi islam ya kola akali kira ya akablo islam ya wala sa ka bo joma yen kono ako ayi kira tamanala ako tuma min dunu bati sera ko sahaba ma aya na dinye atato suyer soma atabora
ako sumama isirani ako meherala kira ko sansa ayabla kira ya mariani nyamefla ka finu ni balo ku sanfe ako ni beta ka demba yala ibola kolon kanata ako kira ma idiche ulu sana mwana fabana abora ako mo mako lambe nyigenti amika so we nyiga ira apa jina tini atara nyigana ayi ko fa jela ayaka finunta anana ala kiranya sallallahu alaihi wasallam abu kira itiga kumane bena tubisa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu sere yara ala kilenya ya katidele abun tefe ka gonina kasoron na talelo wala sinane lelo abun nganyenya rasul sa abun na talente sinane akumbalo tunyado sana msela bwala afema hakili ma meketani sharna ko ni kisa be fola am dem senunde fefe mana nauma awe hakili tinude aya pese kanya aw ko korosi uko ukani inga dine bla uyafo nimi korosi bena kiyama jodo kasoro dina tigulo be fla kumala doni kala be kumala ma file be kumala ma la dire be kumala ma jamfanti be kumala akoni be kumala wa itse kubonyo wana ka kuma kala be kula ne kala be hadisa ko ko wala ala ka antele min adoro ako bide an kan na hakilu sen ka don kosobe ananga dunya kanya ananga dunya ako nanya na an klena don dunya fana benya an kan min kala an kala kasala wa ananga ni yata jamanai kanuli ani kabara ke jamanai na kera tendra bebenya dina benya atatunya benya ala ka kaw tuwala ayaw masawla baromani apo makde sera bunya na ka masaw bunya ayaw ba makorobo bunya aw kula baroma aw ku kanu hal nawmuti hakilna kelena da ayu bunya aw kula baroma ala ka temeke ala ka korosibike ala ka fisike abo dem seni binum be zunum konna chero ani sudiyale la ko sara helala tabi chera ba qasim ka do na do dimasi temene ko ya solo su kora chero fani tuma son ko sobe ako atun kada ya ka ala fo ka aw dem senu fo aw e kalanke ako bi aw yanda kalana fa han ande tunawla kala damna la aw tama kalanga faraka ako faaya fana ala delo de la da halsa aw be masaw baroma kono ako anyo di aw bu bunyale ala ka usara helala ala ka awsara ni ya ka dem yawla ako dem senu ka ka nyuwanga digi ni la ako aka kalan ke fi sera ifale dutu ne kalan damna sebe ye fi qur'ana durusi ibe ta kana doro ki fani ma abe hakila ko be fude ako ma kanu kede hali ya soro ifai kini fingulo dunade nga eken ka sudla ha fingulo dun konna le kana bonai ako ma ba masa bunyale
ala de yo yamani ala de yo yamani de ako wajuri kera ka kumate ala ko ale de be bato nga ala tu masa fulan mun ko sigi janyara o aya ko ta alquran ko cerno ba banna di wala nin tora ala ka fere fere di aka di fo ka fere aka gaira di ke bela jele ni ka fere aka pakka chama jigi ambela jele ka ako cerno ko wo feni anya wo feni awi ala ka fen gafiya fere di ka pakka di ala barake ala jamanaina ka barake ala dinaina alhamdulillahi rabbil alamin أولا وآخرا الحمد لله رب العالمين على كل حال جل وعلا على بالعالم كنا يا كنا دميا سوريا كنا جميع سوريا اللهم صل على سيدنا محمد Endiani Allah mukeramu engandani Allah mukeramu anya Allah kanuan dong aye anya Allah kahera ye aye kala ko hale te fenfeno before kala ko wasi jano la dedikatu be di fenfena fofu cherno ne ko hali en ankara mo yo be fo anye kala ko nafata en fenfen be annafa kala ko wallata en fenfen be andeme dum fof ko udditi a yaɓe dayele añe eɗen ñaago allah tan hamdude aladeni yo allah hokku en nande ko wi ko ala ka mani klodi amma newnana en kadi gollirde ɗum akanoya abarakani aye ɓesgu ndu fof ko ƴemayen bela jele ne salminma ceerno ɓuɓe ceerno fo ne salminma ɓuɓe ceerno fo ne yettuma ɓe ceerno tanno kala ko ceerno haali ɗo ko ceerno e fen foya teddinde jinnaɓe ka masaw duña nde yiide mawɓe mum ne mbaɗa moƴƴere ñemtina ka yehi kam ma ɓawɓe jumante kala digi hande wona enen o haali ɗum goma fof awne mbi ko golle makko o haali ɗo a yayede ka mbara fanni ɓe jii no waaduno e ceerno Mouhamadoul Mansour yaye ani akaramo ceerno Mansour ko ɓe cogoni pele makko e pele on usion dawtuɓe ñowonko cogoni kanko woni boyngal on alende no señe kanko woni ɗemngal mum alende tuñandeñe ceerno hayso miiji tawat ko o golli golle nde hannde ceerno ko mbirina e wattata e mbarayke ceerno e ko haali ɗo ko fof koye makko woni yo allah hokku en nentinde mo ɗum ay fen fof ko bebe alendira ala kala denndino wayanne ceerno Ahmed Tidiane Kane ko ankara mo ceerno Tidiane alhamdulillahi rabbil alamina allah waɗi mo ganndo ala ke donni kelaɗo laabɗo reedu min kono jeelewɗo e kalnowo juulɗo ko nafata ɗum waɓe fende fo slame min mbi nafa alhamdulillahi o watti kadi moƴƴere ala tanma a yemi mawto oɗo Mouhamadoul Ghali e mawnum en e minum en ni Mouhamadoul Ghali na korowna to o ɓe moƴƴini tigi tigi ɓuye biyani ke koso ñala julɓe ndi no ɓe ñemtiniri baba o tijaniyankoɓe ndi no ɓe ñemtiniri baba o silama wiyaye min fayna digi cogomi tiyaniya wiya wiyala digi cogomi eɓe beltaniɓe no fewi kuni sodiyane mum koro kosoɓe eɓe duwaniɓe kadi no fewi ɓe towkuye kosoɓe
benangi be kambe tan ko be nanguno jinna do be bulu min ayna fu tunni toroba min ajodi de wana tan nangu ko tan de ala ko ha de dengal mun kan wana nangu ko tan ko ha hala e dengal mun ko min ali te ko ka fu ni bawrola aya koyde mun kataramo sena sabo ko wiide mi aadi ko don wonde ceerno yehi ko minen an ɗon tan yimi sa'a fof to wiidemo ko hesɗitinde aadi gonnoɗo toon minen so ceerno yehi ko an lomtani min ceerno ka ko awmina leydi turaya ni ceerno teyi ni ƴeɓe ɓe ceerno gola awni minen noon ɗen ɗonle min mbawana ɗum so on tisowtoni koɗo kono eɓe mbawi duwade yo Allah waɗ e maɓɓe barke ɓe sena ɗo kala ka barkat ɗuma ceerno ɓe ñaguima duwa kamɓe duwamnini ceerno wi ahan ko ɗum ɗon gisa wonɓe fof ɗon dongal ngal kode min donita yo Allah jogan en ko fof ala ka ɓermina amen alhamdulillahi rabbil alamina sidi Haj Malik ceerno wi wawa deftere nde holɓe woni ɗo kono Haj Malik sohma yo nammen hay sono sumin goto bato o timmina ɗum du'aw ceerno ko qurana dursila gan sande ɓeya aya ñini a togoma faka qurana doni kana ka sigi dafani ay ceerno ɓe yeggitani no sharif ma yawminama seeɗoma ɓeyi ko onon gollante inchallah تؤوي بي معه الطير وألنا له الحديد أطعم الصابرات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر فأصلنا له عين القدر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتين ذات كل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة فقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما
ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أحسن الله عاقبتنا وأعطانا ما يكفينا ذاق الله انتفاعنا به يغفر الله لنا ولكم جميعا صدق الله العظيم. Nabi Harwan da Bakar ko Sharifa da da wasan miladu ko kuma da da shirifu folide ko kan da kadi timmi ta batu wasgi be da han ulude alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah rabbu en bayda da yidde be ala ko kanu jidi an dusula e bayda da hulmin de be anu ko goromani e en gandu kamɓe e ndeɗo deftere janngade ɗo jooɗi ko wulli kam jamum kalana sisa kanji ɗe ɗo ɗiɗi nelaɗo allah ɗacciri en sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kirani fulade to ammuloya ko hadis makko celluɗo ka hadisa kenemanɗo defte mawɗe ɗe fof ne nganndi ɗum addi ɗum idan ɓowɓe yunati ina jeeya hen riwaya kibaruya dow maɗa so ceerno wi so yejjitano ko riwaya zeyd ibnu arqamata ko zeyd ibnu arqama ka riwaya ɗo riwaya nene men aisha e seydina anas fof ne toon aisha ni anas ɓeɗa riwaya ɓe wi ko taraktu fiikum kadalayni meɗen yaha meɗen notoyo kalifa ben ata ben marigilamina kono mi ɗacci e nder mon mi ɗacciri on mi ɗacci e dow mon tindini ɗiɗi ako ne ato aw ceela ñaato aw tolo ñaato aw samɓe giriman fula ahduhuma a'lamu min al akharin hen gotel ɓuri mawnude gonngel ngel ako kele o ka giri gatteme doyi ka kitaballahi deftere allah nde ala ka kitaboyi kayne fof mi dursitiman e dow moɗon ñaɓɓe kala awyeede on naniide ene ɗon ene heɗɗiri e moɗon awya mais aɓe awcalaye hablum mamdudun min assamai ila al ardi akof nan ɗon to ɗum ɓuggol ko ɗum haala allah ko alaɓa kumakalo a birkisalamaɗo ina immi dow ine e nder moɗon ka pasafe kana awcaya ceerno wi addanimo innirde ɗo deftere nde hablu ko ayatude wa'tasimu bi hablillahi jami'an fof yo nangu hen koni a yekkida ɓuytowoɗa ko alaka durba kada ɓurana ayede kam gueɗel ɗimmel ngel ko fulanaysa ko ahla bayti ina riwaya wa idrati ati riwaya wa idrati ɗum woni ɓesgam mbuɗe ga dimbayaye kadi mi jibini mi ɗacci nani e nder moɗon ɗum bangena ngel jom to aw cela la yaftariɗani hatta yarida alayya alhawda ina jogii ko adi ɗum wanzuru kayfa takhlufunani fihima harle ha beta koye aytatimiraɓe kosoɓe ɗe aw kafle awɓeɗen no roblanni furaga cohli nden goɓɓe la yaftaridani hatta yarida alayya alhawda ɗon alqur'an ene ummatude ɓesku makkude ummatude ha ñande minen goni tawima ɗum weeru alkawsara foni ɗum mi mantoynana so alkawsara kola yo allah wattu en e jaɓeteɗe ñande hen ala ka heɓ yimɓe soɓe keminuna domi jaɓeteɓe e yarneteɓe soɓe keminuna ani minu ɓe laɓi kawsara kola
awi nyande hen ma won arbe tawi ne pay e makko fa fu ma do bin o nyasine mbala e be jodi e 6 kan o mo jodi e 6 kan ya besigile sam seliga ben gara pa e makko te ko mo andi be o hebtini be robin nade kanya sala afu don mele kaji gara ndutta be ndiwa be mele kiyombe na oluna kulaseni owiya ala be ko lambe de accibe mele andi be dacce be gara ko ni ngam man ton de alutum kana mele kaji bi ala tadri ma za ahdathu ba'daka kisa do yemi ki ko fe anda ko be joltini tagal ma yo alla dam en hen ceerno wi eɗen ñaagi allah jeeyeede e jaɓeteeɓe bismeteeɓe yarneteeɓe e ñaamu makko sallllahu alayhi wa sallam kaaɓe arande ni ala ka an fara mawɗa minum ɓe kumɓe minum ɓe bismillah minum ɓe lasigi ka tiɗuma ceerno wi barkindiren jonɗe ɗe ren linde haɗaya seytaɓe kanga sigi barkande ni haɗaya kala jeeli e ka ɗiciri tuma ko ɗum tan tumɗi e o ceerno rodronde kolona gowɓe ke so gasi tan mbuɗen hakkati naɓana caɗoɓe gonɓe ceerno sérif wi tona weltanadema ceerno ko andi so ɗiyaniɗo sérif koro ceerno wi ɓe calmini eɓe belti eɓe bismi kadi ceerno sérifi garal ceerno ɗo ko ceerno kannani ko ɓeen tin woni ɗo ko ceerno Hamadou Mansour woni ɗo kanko o wondi e ceerno Mansour ko ceerno Mansour e kalano jeera ako ko yiiɗo ceerno Hamadou Mansour ko yiidata on ko yiide ceerno Hamad Tidiane ko yiidata on sibu ɓeen koyngal jaɓɓunongal o selani ko ceerno ɓendurude nola mum nobla so yi to ɓe jiima ɓe mbawi tan ko weltare ɗum e ceerno ɗum sirani so ndiyani eɓe ñaago allah ɓe aladiri yo allah ɓeydu moƴƴere ala ka heeren jiiɗi ɓe ala ka heeren jiiɗi allah ɓeydu moƴƴere nde yo allah jokku balɗe moƴƴina battane yo allah ka sirjaja ka laɓaña lewre nde lewoton nde eɓe ñaagi yo allah yaadude ala ka fere kosoɓe e ko ceerno kalɗon ɗo ko googaji celluɗi ñakkene monɗum so neɗɗo woni kurjur so neɗɗo woni kurjur ko ari fof weɗat ɗum kono sa ko mbiɗa ko ceerno jommuni hayre ala ko wawata e hayre aduna o hannde hewɓe hakkillaji mum boni heewɓe hakkillaji mumen boni simu yiɗde aduna kanko hay hunde iwane makko kono hay hunde iwane mon onon hay hunde mo yaha Europe oɗon jaha Europe aɗa yaha nokkuji ɗe fof kono noon diina makko sona ko ɓeydi ala ko kono noon sifa diina moon sona ko ɓeydi ala ko ɓisti ɗo kay enen so jiimo kamɓe ɗo soɓe jiima eɗen ñaaƴira eɓe ñaaƴira on raɓɓiɗinade tan ɓe raɓɓiɗinade e
inde daayira o e inde daayira o fof jarno eɓe jarno ceerno eɓe jarno ceerno kaadi jarnogol yo Allah yoɓ moƴƴere Allah juutno mbaɗɗe moƴƴina ɓendi kala garno ɗo so ɗum ɓendi sérif ɗum homo wonanaya kala ko hucci kala ko hucci ko wona goofi Allah ko wona goofi Allah yo Allah humko ha ɗum kala ka beta ha jumla sibu yiddemo yiddeɓe sibu yidde ɓawa kanu arde heɗade hakkongol ceerno arde heɗade ceernade kana ma yumayna min ñaago Allah kala ñawɗo hen yo Allah sellin kala ñawɗo yo Allah sellin ɗum kala gonɗo saɗɗa yo Allah humto haaju mum kala gonɗuɓe saɗɗa yo Allah humto haaju mum kala ka beta ha jumla ñaago Allah wasa jonnede ha gonɗo eɗe ñaagi ko jonde haɗo gonɗo kala kana siginde am mbima ɓiɗɗo ne duwono jinnaɗo jinnaɗo ne duwono ɓiɗɗo ɓiɗɗo ne duwono jinnaɗo jinnaɗo duwono ɓiɗɗo almuɗo ne duwono ceerno ceerno duwono ɓiɗɗo almuɗo ne duwono ceerno ceerno duwono almuɗo duwonade e kono ko an duwonto an hani duwonade min ñaago ceerno Allah tan yo Allah mi ñaabala Allah jokku barke inchallah sali ala ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عيدين ووربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون وسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين Jamri woni muñirgol enen fof en muñitorima ɗum woni seddugol jinnaɓe onon yo Allah ko ina waɗana ni jinnaɓe Jamri ononne yo Allah rokku on ko ina waɗana ni jinnaɓe mum yo Allah yaltin e mon ina weena deftere wallahi asɓe rahmatullahi inchallahu taala joni jaɓandu awo beeki sini ɗiga ha dunane maɓe ko ceerno ɓe ɗiga ha dunane won fof yo fim haade anniya yimɓe sen ceerno juuro galle o tan on saha ceerno ko ɗum ɗukkita ceerno wi naaten rawɗon joni sen jalti ko rewaɗo Allah ko fof baraji makko tawyat mo ɗon إذا الله صلى الله عليه وسلم من سن سنة فله أجرها سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها سكينة نوافع ceerno wiide anndi on gila e jamanu ceerno en a hoto kabiri kala mo waɗa waatila kala ko duuraɗo e ko gollaɗo ko enen gollidi ɗum enen mbanndi ɗum ceerno ko fen fen kereyan gowmi barana ampede jeeɗum min ceerno wiide heertinana on duwawde Allah waɗata e mon barke waɗa barke e denndaangal ɓesguji moɗon falaka barka ɗo welaka ɗo fadde mbayawna waɗa barke denndaangal ko faggi ɗon hawona fen fen soranaka barka ɗo Allah
darde mon e golle hadara o ɓeyde e tinnade hen e darade hen kanko wuladi misri mbarana awmaɗo para tesliga awmaɗo para jonala yo allah jogana en foto fatiha salatul fatihi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا زاني وسالم دائما أبدا شمس المعارفين تاج العارفين ومرجع الفضائل كل وجود Chauka daya. Come on,